Balmao Anyakuma, très urgent. Balmao, bien dimanche 20 avril 2025. Kodo me fait un coup d'état préparé capitaine Ibrahim Traoré contre la Burkina Faso. Malien, ko Burkina sera signé mon bâtiment pas de minena. Mettre la coup photo ira ou la sisa. Mali fana kono. Anga ministre de la Défense Sadio Kamara Bora. Comme Mogodo be fait ka Mali déstabiliser. Mara comme Algérie lima. Sadio Kamara ko malien bé. Mali ministre de la Défense Sadio Kamara ko kaba yini malien bé fait kana armée malienne soutenir. Comme Mali armée Mogobe Mali débela. Merci mon général. Mali Mogobe ni message ndela. Sadio Kamara e kuma mfo ninde Mogoba kumayi. Comme malien bé kana ko djugu do de be fait ka Mali bi. Koutina Sembala. Vraiment, on va dire malien bé fait. Ali Assimi Goïta commandi Mami Anga Mali armée soutenir au moins. Sadio Kamara a demandé à Wamboke. Sadio Kamara, merci pour les bons discours. On met là Gado Fanala. Mali au monde Kera. Parce que Tenza Waten. Ntende voilà. Algérie Beka, Moro de Mali manifestation en Mali contre la Tenza Waten. Parce que Tenza Waten contrôle le Mali, Malien Bebodo. Moro de Beka manifestation de Tenza Waten ka Algérie fou. Terroristes nous donnent, nous sommes de Beka Bobika manifestation ke. Koyen konaka dunde. Hali bangan chesiri. Ni yaye amba fo nganga bengana ukana koko benani manganga kana bamako kono parce que janfa de Mali contrôle là ni yaye an ker kalale no mogo te ka oro famia asimi kotew sare jamana inde jami mana ante fe jamana ka bindi na rama ka kala do banga noro boshana mais merci à Sadio Kamara sisa amena Burkina Faso malien ko do kara Burkina dabal bankodu ko tentative de déstabilisation du régime de la transition, arrestation de hauts gradés de l'armée burkinabé impliquée. La situation des complots de déstabilisation répétitifs au Burkina Faso prend un nouveau tournant avec l'arrestation de plusieurs officiers supérieurs de l'armée soupçonnés d'implication dans une tentative de déstabilisation. Ah, Koko Burkina sera signé Nyamoro Badende Minana Tougouni. Ah, Alaka Kokehera. Selon les sources sécuritaires concordantes, le magistrat commandant Ouedraogo Frédéric, ancien chef de corps de la justice militaire, aurait été interpellé dans le cadre d'une enquête en cours. Il n'est pas le seul à faire l'objet de cette procédure. Le capitaine Tassé Bendo, le disait, actuel chef de corps à Ouahigua, figure également parmi les personnes arrêtées. Ni surasi baw di keletigi baw ah nene jatike Burkina de kol de me fait capitaine mine mais ko somin kero la ko minana. Deux autres officiers du bataillon d'intervention rapide dont les identités restent à confirmer ont eux aussi été mis aux arrêts. Ces derniers seraient d'après les premiers éléments d'enquête des acteurs clés dans un plan d'action présumé initié par l'ancien directeur général de Sonabi, actuel en Algérie. C'est-à-dire que Burkina serait de renseignement corridor de B. Au début, quoi planifié, voilà ça, capitaine de Seka Pinchugomina. Que des informations filtrées laissant entendre que ces officiers auraient été rapprochés par l'ancien DG de la Sonabi pour passer à l'acte, selon l'expression employée des agents proches du dossier. Si les contours exacts du projet reste encore à élucider officiellement, des sources internes parlent d'une opération soigneusement planifiée visant à semer le trouble au sein de l'appareil sécuritaire national. Ces arrestations surviennent une énième fois et ravivent les souvenirs douloureux du président Tena vers la déstabilisation. Ce qui est marrant, les sorciers policiers sont toujours à la charge. Djibril Bassouli, Damiba et bien d'autres vrais ennemis du peuple tapis dans l'ombre sont à la manœuvre. La veille citoyenne, le peuple tout entier doit s'activer davantage en veillant à la survie de cette nation, l'unique issue de réussir la marche de la révolution progressive. Source Faso Times. Burkina Mediado de Borakabla. Ko Burkina président Koro Damiba kuma ko imbla halibide. Malien kuma be Burkina surasi nyamogo do be mina ka be fe ka capitaine ko leta ke capitaine na. Ambe do ke capitaine ala ka kisama. Sari surasi nyamogo chama le ka mina.
ne be ka siran o yɔrɔ de ɲa dɔɔnin quoi o yɔrɔnin bɛ ka ne siran dɛ kuma bɛɛ puis surasi minnu don bataillon ɲɛmɔgɔ baw de bɛ ka minɛ ya n t'a dɔn infiltration in bɛ ka kɛ cogo min mais ala ka capitaine ala ka ko kɛ hɛrɛya ma vraiment n ye nin mɛn on est de cœur avec le peuple du Burkina Faso ala ka ɲa sisan an bɛ taa Mali la sisan général Sadio Camara ye kumakan dɔ fɔ maliyɛnw an bɛ Sadio Camara kumakan k'a la an ka jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ceux qui pensent nous intimider, maliens, ceux qui pensent nous intimider et nous déstabiliser se trompent lourdement. Ils seront emportés par leur arrogance, comme d'autres plus puissants l'ont regretté avant eux. Nous avons fait une évaluation rétrospective de l'évolution de notre situation sécuritaire qui a mis en lumière un bilan très avantageux malgré les nombreux défis qui restent à relever. Nous avons constaté, comme les Maliens et tous les observateurs de notre espace, que l'armée malienne de 2025 n'a rien à voir avec celle de 2020, grâce à un effort en montée en puissance sans précédent dans notre histoire. Nous avons noté que ce succès est dû à la clairvoyance du chef de l'État, à la bravoure des soldats maliens, mais surtout au soutien constant du peuple malien. Voilà. Je salue au passage. En donnant ces orientations pour la planification future, le chef suprême des armées nous a appelé à faire honneur au sacrifice de ce vaillant peuple en redoublant d'efforts pour continuer le processus de consolidation d'une armée puissante et respectée. Voilà. Qui n'acceptera plus jamais que l'État malien faiblisse, que le peuple malien soit humilié. L'appel que j'ai à l'endroit de la population, c'est de continuer à soutenir son armée. J'ai l'habitude de rappeler, une nation forte est toujours adossée à une armée forte. Abela jeli kuma ye mesa Sadio ko kabe ɲini malien bɛɛ fɛ ka nga armée soutenir ko jamana ko ni jamana surasiw fanga b'o la ko ye fanga ye jamana la parce que janfa ka ca contre la a yɛrɛ y'a ye Algérie bɛ an bɛ nin bɛɛ la Algérie bɛ ka plan kɛ ka mɔgɔw ninnu bila ka manifestation kɛ Tinzawatène a yɛrɛ y'a ye Aujourd'hui à Tinzawatène, dans un terre sacrée, témoin de tant de souffrances. Donc ma ye ni terroriste ka mɔgɔw de tantôt somɔgɔw de bɔlen filɛ ka taa manifestation ba kɛ Tinzawatène a digilen don ne la dɛ walayi mais on est de cœur avec l'armée malienne maliens de kun don vraiment ala ka baraka don Mali armée la ala ka Burkina kisi tentative de déstabilisation ima vraiment on est de cœur avec les peuples de Burkina Faso Malien fɛ bɛɛ bɛ France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a ye Senwave application télécharger a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ min na ko 16 corps promo a b'a sɛbɛn o kɔnɔ ko urgent n'a ne seko tunkara don ko urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don a ka Senwave application kɔnɔna na Senwave yɛrɛ photo filɛ nin ye a b'a ka banque information bɛ don a kɔnɔ n'a ka banque information bɛ don a kɔnɔ aw somɔgɔ min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro enregistré a kun ani tɔgɔ min ka carte kan n'a wari cun a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cogo fila bɛ dɔrɔmɛ 1 sara wari cogo filanan sabanan bara 1,99 € c'est 2 € kɛmɛ fila dɔrɔn donc kanu bɛ mɔgɔ la bɛɛ lajɛlen ka Senwave application télécharger a ka n ka code promo don urgent a kan bɛɛ ciao